Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Bayangara maa ɲɛmaw kɛlen do ka wuli ka jɔ sabati ni ka kɔn ka wuli kɛ waasa ka se ka dugudenw tanga ka bɔ kasara nataw ma. An bɛna kuma o kan bidonbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka yiriwa baara min sigilen do sen kan u kɛlen do k'u sinsin tile bɛ kuran min di ka se ka an ka jamana dɔgɔtɔrɔso ka se ka olu laɲɛnɛmaya. An bɛna kuma o fana kan bidonbari kɔnɔ. Ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an bɛna kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye aw danse dɔnkibaro kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibari kala ayaw bisimila ko kura dɔnkibaro kɛnɛ kan na. I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na bayangarakaw fɛ yen nɔ u ka dugu maa ɲɛmaabaw u wulilelen do ka u jɔ ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan waasa kasara nataw ka se ka olu kɔni ɲɛsigi. O de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ye fɛɛrɛ dɔ kɔni sigi sen kan min bɛna lawaleya san 2026 ka taa bila san 2027 kɔni na. O fɛɛrɛw bɛ tali kɛ boloden ɲɔgɔnma buna adamadenya baara hukumu kɔni kɔnɔna na. Ni kasara kɔni nana o k'a sɔrɔ dugudenw kɔni labɛnnen do ka se ka o kasaraw ka u kwadisi kɔni da o la. O de kɔni kɛra u ka sigi kɔni kun ye ka se ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma waasa dugudenw olu bɛ se ka tanga ka bɔ kasara nataw ma cogoya min na. O fɛɛrɛw u kɔni wulilen do waasa ka se ka jira k'a fɔ ko wuli joona o ka fisa ni sen ka di ye. Bamako yan nɔ Nations Unies olu ka baarabolo min bolo dalen do waasa ka se ka an ka jamana kɔni yiriwa u kɛn bɛ ka u sinsin min ye tile a bɛ kuran min di waasa ka se ka an ka jamana kɛnɛyasow ka se ka olu kɔni laɲɛnɛmaya. O de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ye panobaw kɔni sigi an ka jamana dɔgɔtɔrɔsoba la ni o kɔni ye Gabriel Ture ye denmisɛnninw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'an ko ma ko pédiatrie waasa kuran kana tigɛ su ani tile dɔgɔtɔrɔw u bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen si kɔrɔ ale fana CSCOM kɔnɔ u kɛn bɛ ka o baara ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni kɛ. O de kɔni hukumu kɔnɔna na u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana kɛnɛyasow ka u dɛmɛ ni k'u sinsin kuran ale kana kɔ tigɛ su ani tile. O de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye PNUD ale ɲɛmaa dankan a wulila ni ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa nin yɔrɔ kofɔtaw ka se ka t'i ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kɔni kan a baaraw waaɲa k'a jate minɛ waasa donna nataw la u bɛ se ka min fara a kan ka se k'o kɔni fara kan. An bɛ taa Tɔnbutukaw fɛ yen nɔ Croix-Rouge Malienne maaw u kɛlen do ka wulikajɔ kɔni bolo da k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ka baara ɲɛsinnen do ka se ka fɛn min ye kɔn ka wuli kɔni kɛ balo cogo ɲuman u ka se ka sabati u ka dugu kɔni kɔnɔna na. U kɛlen do ka olu fara ɲɔgɔn kan ni ka lakɔgɔli ta ka u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka fɛɛrɛw kɔni di u ma min bɛ u labɛn ka bila don nataw kɔni ɲɛ ka se ka balo cogo ɲuman k'o kɔni sabati Tɔnbukutu a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na. O de kɔni hukumu kɔnɔna na u ye hakilina falenfalenw kɔni kɛ ni ka fɛɛrɛw kɔni daŋɛnɛmaya min bɛna kɛ sababuya ye ka dɔ fara ni maa kofɔtaw ka dɔntaw kɔni kan. U bɛ baara min kɛ su ani tile u ka se ka o fɛɛrɛw kɔni lawaleya o baarasenw kɔni fɛ. Laɲini ye mun ye ka se ka ni maa kofɔtaw ka se ka dɔ kɔni fara u ka dɔntaw kɔni kan don n'a nataw la maaninfinw olu bɛ se ka balocogo ɲuman sɔrɔ cogoya min na u ka se ka ɲɛsin o baaraw kɔni ma. Ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra projet Crisis Tɔnbukutu ale kɔni hukumu kɔnɔna na min b'a la ka lawaleya Croix-Rouge Malienne maaw kɔni fɛ u ni min bɛ tali kɛ Croix-Rouge Espagnol fo ka taa se min ye AECID olu ka musakako dɛmɛ ma u kɛlen do ka ni wulikajɔ kɔni bolo da waasa Tɔnbutukaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Uti kalo tile 11 ka taa bila tile 13 la san 2026 Kariw Mali maaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ tile 3 kɔni kɔnɔ u ka wulikajɔ belebeleba kɔni kan min kɔni ɲɛsinnen do ka se ka u bɛ baara min kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna na o jaabiw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ ka jatedenw bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ min kɔni b'a to donna nataw la u bɛna ɲɛsin baara minnu kɔni ma a baara a ka se ka nafa kɔni ɲɛ dugudenw kɔni ye. O de kɔni hukumu kɔnɔna na
na u ka tɔndenw u bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilinaw kɔni di ɲɔgɔn ma baara minnu kɛra ka tɛmɛ ka o baaraw kɔni lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɛn ni fɛn min kan ka fara a ka duna nataw la ka se ka u bolow di ɲɔgɔn ma waasa an ka jamana kɔni kɔnɔna na u bɛ ka baara minnu kɔni kɛ ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ gafe min ni hakili jagabɔ kɔni bɛ kɛ a kan duna nataw la min bɛna u bilasira u ka baara tɔw la. Don min ni ale kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲɛsin jɔnya wale ale kɛlɛli ma o ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na OIM ka taa se an ka jamana kɔnɔ kolo min sigilen don ka se ka jɔnya wale kɔni kɛlɛ fo ka taa se min ye an ka jamana kalansoba min sigilen don kunnafonidilaw olu ka kalanko kɔni kama ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka kɛnɛ belebeleba kɔni sigi u ti kalo tile 4 ni ka baaraw kuncɛ a tile 5 la u ka nin kɛnɛ kɔni senfɛ min ye kunnafoni kalanden maa 30 bɔɲɔgɔnko u ye olu kɔni kala ni k'u lakɔ waasa wulikajɔ min ni o bɛna kɛ u fɛ donna nataw la o wulikajɔw kɔnɔna na u ka se ka u ɲɛsin waleya kɔni kɛlɛli ma waleya min ni ale kɔni ye jɔnya wale ye ni o waralen don an ka jamana fan dɔw kɔni fɛ fɛn min ye u ye dɔnniya kɔni di u ma dɔnniya min donna nataw la u bɛ se k'u sinsin dɔnniya min kɔni kan nin wala in ka se ka o kɔni kɛlɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra min ye projet Compass ale kɔni hukumu kɔnɔna na min musaka bɔra Royaume des Pays-Bas maaw kɔni kunna fɛn min ye ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw kɔni ma ka se ka o kɔni kɛ u sinsin bere ye ka se ka maaw kɔni la faamuya jɔnya wale ale kɔni kɛlɛli kunyaw kɔni ka OIM a n'a jɛɲɔgɔnw u kɔni bɛ fɛ ka wuli k'u jɔ waasa nin wala in a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Sudan jamana na min ye k'an bɛ waati min na ko sisan ko Sudan bɛ gɛlɛya min kɔni kɔnɔ diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na k'u ka gɛlɛya a ka jugu ni maa tɔw kɔni ta ye fɛn min ye FAO ani PAM ka taa se UNICEF ma olu ka jateminɛw la ko maa 19 n'a kunkan fɛn de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔna na ko baloko dɛsɛ o kɔni kundalen don maa min kɔni kan u ka jamana kɔni kɔnɔna na ko a maa a ka ca fɛn min ye ko maa 135 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni bɛ baloko dɛsɛ la nin waati ninnu kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ ɲɔɲɛnen don u ka jamana fan minnu kɔni fɛ ko kɔngɔjugu ni minɛnkojugu k'o kɔni kundalen don u ka jamanaden caman kan. ACR y'a jira k'a fɔ ko maa 850 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa Libankaw kɔni fɛ yen nɔ k'u kɔni seginna ka taa u bɔdugu kɔni na fɛn min ye ko kalo caman gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu ni lakanabaliya kɔni kɔfɛ fɛn min ye ko ni maa ninnu u sigira ka na u bɔdugu kɔni na o bɛ mun kɔni jira o b'a jira k'a fɔ fiɲɛbɔda kɔni b'a la k'a kɛ a tigilamaw kɔni ye nka ko bɛɛ n'a ta u segilen kɔ dɔw nana sɔrɔ k'a fɔ u sisow kɔni tiɲɛnen don fɛn min ye gɛlɛya caman kɔni bɛ yen nɔ u makoɲɛyɔrɔ ni o ye jamana makoɲɛyɔrɔ ye k'o caman kɔni datugulen don. Jateminɛ gafew kɔni ye a jira k'a fɔ min kɔni sɛbɛntiyara o caman kɔni fɛ u ti kalo tile 14 san 2026 k'a jira k'a fɔ min ye buna adamadenya ko a baaraw b'a la ka lawaleya Palestine ale kɔni jamana kan ko hali n'a y'a sɔrɔ u ka jamana an bɛ waati min na ko sisan sira caman kɔni datugulen don min ye musakantanya fana bɛ yen nɔ o bɛɛ n'a ta min ye buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu olu kɔni b'a la k'u se ko damajira kɔni kɛ jamanadenw ye Palestine jamana kɔni kɔnɔ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.